Lemana wa an bɛ aw fo k'aw koɲuman dɔn ka don o don timinadiya kosɔn aw minnu tɛ sɛgɛn n'aw tɛ ɲinɛ k'an lajɛ Lidi Media sanfɛ walasa k'aw kunnafoniya k'aw ma k'aw dan se dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan. Bi kibaruw kumabaw la an bɛna kuma lakanamaliya taabolo dɔw ma ka ɲɛsin kurun ma an ka jikanaw na Mopti mara la ani Masina ani Nubozo ninnu ni ɲɔgɔn cɛ an bɛna laseli dɔw sɔrɔ o gɛlɛyaw kan. Ni y'a san kelen fana ye mɔgɔw ka musaka dɔ b'a la ka tigɛ mɔgɔw kunna n'o bɛ wele ko taxe sur les téléphonie mobile wari ani fo ka taa se créditw ma musaka dɔw tigɛ ka bila faso ka bolo kan. San kelen min fɔra Mariam Kone y'a jira k'a fɔ ko jigiyaw ma fa an bɛna ka sera dɔ sɔrɔ laseli wɛrɛw bɛna fara olu kan ni k'o ka tulo garisɛgɛ bi dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan. Lemanaw an bɛ aw fo ko kurakɔ dan se dɔgɔkun kibaruw kɛnɛ kan. Mopti mara la i b'a ye k'a fɔ ko ka bɔ Mopti ka taa Tombouctou ani Mali kɔrɔfɛla dugu caman bɛ yen nɔ taa ni ka segin fanba bɛ kɛ sisan ni kurunbaw de ye n'olu bɛ wele ko pinasiw olu fana i b'a ye k'a fɔ ko lakanamaliya fana b'a la ka gɛlɛya lase olu ma sisan kosɛbɛ. I b'a ye k'a fɔ kurunbolilaw ka ɲɛmɔgɔ dɔ min y'a kanu ka tɔgɔ to gundo la ale ye seereya kɛ k'a fɔ ko gɛlɛya caman bɛ u kan u mago bɛ dɛmɛ na an ka nin seereya lamɛn. Bibi gɛlɛya min b'an kan an ka sira in na o ye lakanabaliya b'a la. O lakanabaliya o tɛ dɔwɛrɛ ye an bɛ waleminɛ minnu ta ka taa nɔrɔ la ani an minnu ta ka na mɔgɔw bɛ sira la bandiw b'a la jadisiw b'a la o kɛlen ka kɛ fɛn ɲini sira de ye sisan jadisi ninnu ta ye olu b'an bali carburant nali la an ka pinasi ninnu bɛ carburant ta nɔrɔ la ka na dugubaw kɔnɔ u bɛ a bɔ san na u bɛna dogo cogo cogo n'a yira a bɛ bɔ si la o gɛlɛya b'an kan o yɛrɛ an bɛ minɛ doni minnu ta n'o ye sumanw ye ka bɔ n'a ye ka taa nɔrɔ la Gawo ninnu ani Tombouctou ninnu na o bɛ taa di population ma ye an ka pinasiw taatɔ la o bɛ pinasi ninnu minɛ n'o ye pinasiw minɛ tile 20 u bɛ sɛgɛsɛgɛliw kɛ ni papiye ɲɛnama sɔrɔ i bolo n'ala fari kan u bɛ ka malo jigin ka bɔ i ka kurun kɔnɔ u bɛ taa n'a ye ka taa jigin yɔrɔ dɔw la carburant fana b'o cogoya kelen na o gɛlɛyaw de b'an kan kɛmɛ tɔɔrɔ dan ye an bolo ni kɔni ye suman ta ka taa n'a ye n'ala min kunnaja n'o y'i minɛ o b'a bɔ si la a dɔw bɛ yen nɔ fana n'a minɛna o bɛ tila dɔw ne ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ n'o fɛn kɛra o bɛ tila k'i bila o bɛ bɔ i ka chance de la ma carburant kɔni tɛ ka ye ɲɛ na ni hali an bɛ carburant min consommer n'a b'a ka réservoir n'an ka fɛngɛ ninnu kɔnɔ ni u ma fɛn sɔrɔ i bolo u bɛ min bɔ si la i ka consommation yɛrɛ o bɛ dɔ b'o la ka taa n'o ye laɲini min b'an bolo ka se jamana ɲɛmɔgɔw ma an b'a dɔn o bɛ baara la u b'u seko yɛrɛ de la fɛn o fɛn n'a ban waati ma se a ka gɛlɛn a ka ban dɔɔni de don dɔɔni don n'ala sɔnna ma o bɛ baara min na n'an tora ten n'ala sɔnna ma a bɛ ban inshallah n'ala sɔnna ɲɔgɔn dala ka kan na ka bɔ Tombouctou ni kɔrɔn cɛ ka taa Gawo waatiw tɛmɛna an kun bɛ wari min sara la hakɛ t'a la i bɛ se ka 1,500,000 sara i ka retour kɔnɔ ka bɔ Tombouctou ka taa Gawo o y'a sɔrɔ mɔbili ninnu bɛ sira la u ka pɔsiw bɛ fan bɛɛ olu ta kun tɛ doni minɛ ye gasoil minɛ tɛ olu bɛ wari yɛrɛ de sara pɔsiw la kɔsa ninnu na an ka mɔgɔw kɛ an ka faamaw kɛra sababu ye o gɛlɛya bɛɛ wulila ka bɔ yen an ka pinasiw bɔ yan fo ka taa u se fɛngɛ la fo ka t'u se Gawo ka taa ka segin wari sara t'a la foyi t'a la u taa lafiya la u bɛ na an b'a dɔn nin fara n'ala sɔnna a ma dɔɔni don a bɛ ban mais o bɛ cɛsiri min na ala ka n'u dɛmɛ hali a bɛ dɔgɔkun 3-4 bɔɲɔgɔnko bɔ Nubozokaw ani Jafarabekaw ka kurun dɔw balannen kun don Masina ka sababu kɛ jiko ye ani lakanako ye babolo kan i b'a ye k'a fɔ u kun taara ka taa bolofɛnw de ta ka na di sigidalamɔgɔw ma sabula dugu fila in bɛɛ jatigɛwalekɛlaw ka ngara kɔnɔ n'o ye blocus ye a bɛ san 1 bɔ nin waati la gɛlɛya kɔni yera kurun ninnu seginni na nka u sera ka segin an ye sira dɔ sɔrɔ min y'a kanu ka tɔgɔ to gundo la ale y'a sɛmɛntiya ye k'a fɔ ko kɛlɛ caman kɛra u ni jatigɛwalekɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ an ka lamɛn agusɔn min kɛra kunungo ka bɔ Masina sira in na ka se Jafarabe an ka ninnu ka kurun minnu kun balalen don jiko sira fɛ kurun ninnu ye sira minɛ ka taga u bɛ ka taga u ye attaque sɔrɔ sira la attaque ma nɔgɔya dɛ i bɛ kɛlɛ min dɔn kɛlɛ bilenlen ba kɔni ba ɲɛ fɛ nka ala y'a kɛ ala mana min kɛ o de ka ɲi an ka maa kelen tora la Jafarabe fana maa kelen tora la bon an bɛ famaw fɔ u ka cɛsiri la hadamadenw de bɛ mɔgɔ janfa nka ala tɛ mɔgɔ janfa ayi hadamadenw de bɛ mɔgɔ janfa nka ala tɛ mɔgɔ janfa an k'an cɛsiri an ka kɛ faso ye n'an bɛ faso fɛ an k'an di faso ma n'an bɛ faso fɛ an ka politiki bɔ la n'an bɛ faso fɛ an k'an jɔ an jɔyɔrɔ la n'an bɛ faso fɛ an k'an ka cɛsiri yira faso la a faso denw ani faso faamaw bɛɛ
an bɛ faamaw fo ka wuli ka jɔw la o y'a kɛ o kɔfɛ o sera yɔrɔ dɔ ma yɔrɔ ni ani Jafara bɛ yɛrɛ tun ma jan tuguni u b'a fɔ o yɔrɔ ma Kuli attaque in yɛrɛ jugu yera o yɔrɔ in na ka tɛmɛ a bɛɛ kan kɛlɛ min kɛra sira la a bɛ kɛ foyi ma kɛ Ala y'a kɛ an ka maa kelen tora la Jafara fana maa kelen tora u tɛmɛna o yɔrɔ fana kan o ye sira minɛ ka se nu kɔnba daminɛna tuguni Jafara bɛ kɛ o danna yen nukaw olu tɛmɛna awɔ an ka faamaw nana ni drone ye ka frappéw kɛ an b'u fo u ka cɛsiri n'u ka baara ɲuman na n'o ye se wɛrɛ sɔrɔsiw ye maa kodɔn bɛ ko bɛ dɔn tɛ adamaden n'i ye fɛn min kɛ o de bɛ lakale wa n'i ma fɛn fana kɛ a bɛ f'i ye jamana jɔ de don n'i ye min kɛ i m'a kɛ mɔgɔ population yɛrɛ i y'a k'i ka jamana de ye anw bɛ ka sa jamana de ye wa an y'an nin di jamana fana de ma ni fɛn fɛn y'an sɔrɔ n'a ye a y'a to Ala ma wa fɛn fɛn mana an sɔrɔ a y'a di Ala ma wa an bɛ foli fana lase Asimu ma Asimu hali bi wuli k'i jɔ i k'i cɛsiri i ka réseau ninnu bɛɛ yaala i ka réseau ninnu bɛɛ jateminɛ hali bi a y'aw cɛsiri a ka awa population a y'u bɔ bolo la a bɛ baara min na Ala ka barika don aw ka baaraw la Ala ka jamana basigi Ala ka jamana faamaw Ala k'u kɛ ka jamana denw dɔn Ala ka jamana denw limaniya d'u ma u ka faamaw dɔn u ka sa faamaw ye u ka balo faamaw ye anw de ye ɲɔgɔn joli ye anw de ye ɲɔgɔn fɛn bɛɛ ye o tuma hali bi an bɛ aw fɔ aw ka wulikajɔ la faamaw an cɛ ani baara aw ni kununko ani bi aw ni kununko ani bi aw ni kununko ani bi aw ni ce hali bi a ye dɔ fara aw ka cɛsiri kan ne ye kuma min fɔ bamanankan don hadamaden de bɛ mɔgɔ janfa Ala tɛ mɔgɔ janfa adamaden an de bɛ ɲɔgɔn janfa nka Ala tɛ jɔn janfa ni min kɛra o de ka ɲi aw ni ce ani baara hali bi a ye wulikajɔ a ye dɔ fara a kan o de y'an ka laɲini ye awɔ ka bɔ nukaw yɔrɔ k'a fɔ aw ye donsow nu donsow aw ni cɛya aw ni ce cɛ minnu mugu bɛ t'u la u bɛ yɛlɛ ka bɔ kurun kɔnɔ ka tugu rebelle nɔfɛ ka mugu ci ka tila ka segin ka jigin o de ye cɛya ye walahi minnu fatura o fatura faso kanu na o fatura limaniya na o fatura Ala ka lahara sɔsumayaw ye an minnu fana bɛ balo la an bɛ u mɔnɛ bɔ o kɔfɛ walahi o kɔfɛ nin y'a san kelen ye jamana ɲɛmɔgɔ bɛ wari dɔ tigɛ mɔgɔw kunna telefɔni siraw kan crédit santaw ani wari citaw kan i b'a ye k'a fɔ ko kungo ko a kan ka don kuranko da fɛ ani ka gɛlɛya minnu ɲɛnabɔ kɔlɔsiminɛw y'a jira k'a fɔ ko gɛlɛya ninnu ma bɔ u nɔ la sabula caman ma se ka ɲɛnabɔ Madame Kone ale ye kolo min bɛ wele ko Front Populaire contre la vie chère o ɲɛmɔgɔba a y'a hakilila di an ma an k'o lamɛn nin kumakanw na Salo u y'an ka wariw tigɛ ni bɛɛ b'a fɔ ko mugan-mugani ko a bɛna don kuranko da fɛ ka tila k'a fɔ ko a bɛna kɛ infrastructure ye n'o sirako ni n'a ɲɔgɔnna caman ye nka an yɛrɛ ɲɛ b'a la san kelen tɛmɛna ni min ma fara kuranko degun kan fɛn tɛ ka bɔ a la sirako fana bɛ ten bɛɛ b'a dɔn Mali sirako gɛlɛyara ka se degré min ma an kɔni an ma nɔ ye o de la ka b'a daminɛ kuma anw ma jɛ ni mugan in tigɛli ye an y'a fɔ k'u kana tigɛ hali n'a sɔrɔ a tun bɛ tigɛ siɲɛ kelen tile kɔnɔ o bɛɛ tun ye dɔ ye mais opération kɛ o kɛ o b'a tigɛ opération kɛ o kɛ o b'a tigɛ mɔgɔ kelen bɛ se ka opération 4 opération 5 kɛ tile kɔnɔ a bɛɛ bɛ tigɛ o la tigɛli in yɛrɛ fana non seulement o kɛra a ma baasi ye a dabɔra min kama fana an tɛ k'o fana nɔ ye bɛɛ bɛ kuranko dɔn kuran yɛrɛ tɛ ka ye ɲɛ la bilen yɛrɛ kuran tɛ ka sɔrɔ a kun fɔra yɛrɛ ko sunkalo la ko heure 19 min bɛ d'a ma o tɛ ka sɔrɔ yɔrɔ caman na o ye 1 ye 2 bɛɛ ɲɛ b'a la Mali sirako bɛ cogo min na tiɲɛ yɛrɛ la anw kɔni an b'a ɲini gouvernement fɛ u k'a lajɛ halisa n'a ma ɲɛ ko san kelen kɛra jɔyɔrɔba ma ye mugan in tigɛli la u ka dɔ bɔ mugan in tigɛta la parce que fasoko de don i tɛ se k'a fɔ k'i t'i bolo don i kun k'ale ka dɔrɔmɛ 1 di mais u ka dɔ bɔ hali a tigɛta kɔni na u k'a bɔ chaque opération na u k'a kɛ hali siɲɛ kelen an y'a ye jamana tɔw la o de bɛ kɛ u b'a kɛ siɲɛ kelen dɔrɔn n'i ye min kɛ siɲɛ kelen u ka ko o bannen n'u b'a dɔn yɛrɛ fana ko o amélioration kɛra kow la u ka ɲɛ ma u ka tigɛli jɔ n'o tɛ an ma nafa ye nin na dɛ tiɲɛ yɛrɛ la an ma nafa foyi y'a la bololabaarakɛlaw bilara minɛ kura kɔnɔ Mali la ka sababu kɛ latigɛ dɔ seginna ka ɲɛnamaya ko kura ye n'o ye k'a fɔ ko magoɲɛfɛnw ka san an ka bololabaarakɛlaw bolo n'o ye consommé malien ye nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye nka jigiyaw bɛ yen k'a fɔ ko nin sen ta bɛna kɛ ka ɲɛ Mamadu Mɛnkɔrɔ Tarawele ale ye bololabaarakɛlaw ka soba n'o ye APCM ɲɛmɔgɔba ye a ye min fɔ an ye nin jaw la an k'olu lajɛ min talen filɛ ni sisan n'o ye décision ye k'a fɔ ko ka baara di localement a bɛ kɛ sababu ye a bɛ baarakɛbaliya ban jamana kɔnɔ a bɛ dɔ bɔ fantanya la a bɛ kɛ sababu ye mɔgɔ caman min i labɛn ka papiyew sɔrɔ a bɛ kɛ sababu ye banque bɛ da caman na parce que caman tɛ baara kɛ banque fɛ mais ni sen fɛ ni baara banque de bɛna baara kɛ ni i yɛrɛ y'a dɔn magɛn min b'i jɛ i bɛ t'i former k'o formation ɲini a bɛ kɛ sababu ye i bɛ se ka équipement kuraw sɔrɔ pour que i bɛ se ka i yɛrɛ développer ni si kun tɛ sɔrɔ ni banque ka dɛmɛ tɛ ou bien mɔgɔ wɛrɛ ka dɛmɛ tɛ mais ni baara dir'i yɛrɛ ma je pense que
ni ko belebeleba de min bɛna bolola baara taa ɲɛ ka industrie la taa ɲɛ donc an bɛ jamana ɲɛmɔgɔ fo la parce que n'i ye entreprise dayɛlɛ ni k'i bɛ fɛn ɲini na n'i tɛ ka fɛn sɔrɔ i b'a dabila donc nin kɔni ye diyagoya de ye k'a kɛ quoi donc min b'i jɛ ka taa kalan kɛ o kɛ min b'i jɛ ka minɛn kuraw san taa san min b'i jɛ ka sigiyɔrɔ ɲumanw ɲini a ɲini nin kɔni ye so y'a boli kɛnɛ filɛ donc ni i ye marché kelen fila sɔrɔ fɛn fɛn b'i jɛ i b'a bɛɛ dilan donc je pense que wajibi don bolola baarakɛla bɛɛ ma ka qualité de kɛ ka i ka layidu timɛ donc ka wele bila bɛɛ ma danaya min dara an kan an k'an jija an ka s'a kɔrɔ sinon mɔgɔw de b'an kɔ denmisɛnnin dɔw de bɛ kalan na n'anw bɔra olu de bɛ na bon n'anw ye sira tiɲɛ olu ma a man ɲi anw de kan ka kɛ k'a ɲɛ olu kana ɲuman sɔrɔ yen o tɛ sɔrɔ foyi fɛ layidu timɛ kɔ aw bɛnna minnu kan o dilan aw bɛnna wagati minnu kɛ k'a k'o kɔnɔ bon a k'a ɲɛ fana kana to a ka tiɲɛ i bolo to ka si la o wele de bɛ bolola baarakɛla bɛɛ ma an ye sigi dɔw labɛn ni marisi kalo in tile 4 ka taa tile 10 na laɲini ye kelen de koyi komi diɲɛ bonyana mɔgɔw bɛ yɛlɛ internet kan an bɛ nin de fɛ an tɛ bali k'a dilan koyi mais minɛn de t'an bolo a dɔw la o bɛ tuma dɔw la matière première min y'o dilan o tɛ sɔrɔ yan bon an bɛ se min na an y'o de yira o caman de bɛ min yira n'o man jan ɲɔgɔn na mais minɛnw de tɛ kelen a kɛminɛnw de tɛ kelen donc i k'a ye k'a san a ka fisa i ka photo ye échantillon ye photo bɛ se ka mɔgɔ lafili donc pour que o bɛɛ kana bɔ a la a ɲɔgɔnna tɛmɛnenw ye gɛlɛya minnu sɔrɔla a kɔnɔ an b'a fɛ k'o bɛɛ de corriger nin kɔnɔ donc n'i nana n'i ye échantillon lajɛ i b'a fɔ ni ɲɔgɔnna 1000 de mago bɛ ɲɛ 2000 mago b'a ɲɛ an b'a tilan cɛ an bɛ jɛ ka dilan o y'a sɔrɔ échantillon yera kaban fili t'o la ayi a minɛnw bɛ sɔrɔ yan a dilanbaga bɛ yan ne ɲɛ tɛ gɛlɛya l'o la quoi voilà laɲini belebele o de ye quoi ka maliyɛnw wele u ka taa lajɛ an bɛ tila mardi nata la ni ala sɔnna donc bɛɛ ka bɔ ka caya ka taa encourager an dɔnko na seko de yiralen bɛ kɛnɛ kan voilà n b'a dɔn ni mɔgɔ caman bɛna taa ɲini internet kan a t'o kunbɔ taa CICB la i bɛ taa sɔrɔ menuisier dɔnko bɛ yen sagi dilannaw dɔnko bɛ yen iridon dilannaw dɔnko bɛ yen tailleur bɔra ka caya fauteuil dilannaw bɛɛ bɔra k'i seko de dɔnko yira donc n'an ye choix k'o ma hali mɔgɔ min bɛ Kidali n'o ma sɔrɔ ka na exposition kɛ échantillon bɛ ci ma an bɛnna de kan i b'a dilan laɲini in de donc maliyɛnw ka bɔ ka caya ka an yɛrɛ ka mɔgɔw encourager a fɔra ko sani ka taa kale da dɔ ka sinɛni ɲɛ la i ka da i ka bakɔrɔni ɲɛ la a b'i ɲɛnajɛ n'a ye dara anw na an bɛ kɛ sababu ye ka baara di maliyɛnw de ma an bɛ kɛ sababu ye ka denw kalan ne sɔrɔ min kɛra o bɛ taa an yɛrɛ dama de cɛ Mali kɔnɔ yan donc yɛrɛ dɛmɛ de ye bololabaara dɛmɛni ye développement min bɛ fɔ a tɛ taa bada ni bololabaara tɛ parce que n'i ye sigi da k'a fɔ ko mɔgɔw minnu bɛ dɔ k'u yɛrɛ ye anw bɛ 40 kɔ la mais hali minnu tɛ baara la wagati min na hali minnu tilara kalan na wagati minnu ma baara sɔrɔ olu bɛɛ bɛ bololabaara de kɔnɔ donc n'i y'o jateminɛ jɔn tɛ bololabaarakɛla ye a ka dɔgɔ bɛɛ de ye bololabaarakɛla ye donc ka wele bila maliyɛnw ma yɛrɛ dɛmɛ de ye nin gouvernement ye ŋaniya min ta anw ka kɛ k'a ɲɛ mais olu yɛrɛ fana ka an dɛmɛ a saracogo ɲuman a n'a ko nɔgɔyali la a daminɛ na kɔfɛ a bɛ se ka gɛlɛya mais a daminɛ ka nɔgɔya fɔlɔ o kɔfɛ église évangélique protestante min bɛ Torokɔrɔbugu o sifinnakaw ye jolidi baara dɔ kɛ ka di jamana kɛnɛya sabatibaw ma walasa ka se ka kɛ jigiya ye banabaatɔw ye minnu mago bɛ joli la a bɛ kɛ walasa ka se ka niw kisi ani ka mɔgɔ caman kumabɔ joliko hukumu kɔnɔna na sifinnakaw ka ɲɛmɔgɔ min bɛ wele ko Michel Kulubali ɲɛmadankan ale ye min fɔ an ye an k'o lajɛ nin jaw la a fɔ ko Torokɔrɔbugu jeunesse an ye nin décider kamasɔrɔ an bɛ baara daminɛ wagati min jeunesse bureau la an ko a ka fisa an ka danaya kɔfɛ fasoden ɲumanya ka ye an na o nasira fɛ a bɛ ka kɛ hukumu min kɔnɔ n'o ye sifinw ka don ye a ta ko 22nan ɲini ni o don masina bɛ kɛ kuma o kuma an bɛ tile 2 de ta a tile fɔlɔ o bɛ kɛ sibiri an bɛ an ka fasodenya wale dɔ kɛ k'a yira k'a fɔ an ka danaya kɔfɛ an mago b'an faso la ka baara kɛ faso ye ani o dugusajɛ an kan ka baara tɔ minnu kɛ olu bɛ kɛ église la nin ye a siɲɛ 2nan ye an ka jolidi kɛ mun nana ni jolidi hakilina ye an y'a jate minɛ k'a fɔ ko an bɛ baara fɛn o fɛn kɛ an ka kɛlɛcɛw minnu bɛ kɛlɛ daga la
olu kuma caman joliko mago bɛ yen ka fara o kan fana a bɛ san 2 bɔ sisan sunkalo bɛ to ka bɛn anw ka nin don masina wagati ma o ye wagati ye mɔgɔw mago bɛ joli la nka joli dibaga man ca an y'a latigɛ k'a fɔ ko n'o don an bɛna an seko kɛ walasa ka jamana magɛn ni joli ye salongo an ye nin ko kelen kɛ an sera ka joli pɔsi 50 ni kɔ ɲini k'o di Bangeden mɔgɔw ma o kɛra ko ɲumanba ye ɲina an ye waati kelen latigɛ k'o baara kelen kɛ ka d'a kan an b'a dɔn ko joli de ye fɛn ye kuma dɔ la wari tɛ min sɔrɔ nka ni anw bɛ se k'o bɔ an yɛrɛ la k'o di fasoden ɲumanya tɛ tɛmɛ o kan. Bon a ma daminɛ ɲina a daminɛna depuis ɲina fana u y'an wele mais ɲina ta tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ foli d'u ma kosɛbɛ parce que an y'a ye k'a fɔ ko mobilisation ba de kɛra u bɔra kosɛbɛ donc joli di a nafa ye min ye a nafa tɛ se ka fɔ ka ban parce que joli n'i ye joli di ni mɔgɔ min ko joli di ko fɔ yɛrɛ dili dan don donc o yɛrɛ dili fana ye i bɛ mɔgɔ de kisi sans donner égale à vie sauvée n'i ye joli di dɔrɔn i y'a tigi kisi donc o kisi saya ma donc a ko ka dun kosɛbɛ quoi et puis kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ wagati min na sisan bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko an bɛ sunkalo de la Mali la sunbagaw de ka ca o kɔnɔna na fana donc jolidilaw yɛrɛ ma ca ten donc joliko gɛlɛya a bɛ tila ka juguya en tout cas a bɛnna wagati min na vraiment o wagati a bɛ an dɛmɛ kosɛbɛ bon an kɔni ye joli baarakɛlaw de ye mais a bɛ banabaatɔw de dɛmɛ kosɛbɛ parce que mɔgɔ joli mako bɛ joli la bi parce que bi n'i ye dɔgɔtɔrɔso lajɛ dɔgɔtɔrɔya taara ɲɛ cogoya min na baara caman bɛ yen ni joli tɛ yen a baara tɛ se ka kɛ par exemple n'i ye opération ta par exemple n'i ye accident jugu ninnu a baara dɔ bɛ yen ni joli tɛ yen a tɛ se ka kɛ olu bɛ yen hali bon muso minnu bɛ jigin olu fana ta bɛ yen bon n'i taara par exemple point G ninnu na banabaatɔ gɛlɛn ninnu par exemple n'i ye drépanocytaire u b'a fɔ ko koloci olu mɔgɔw bɛ yen cancer tɔw bɛ yen encore rein dimi tɔw fana vraiment joli a mako tɛ ban et puis an bɛ wagati min na a wagati ka gɛlɛn an ma kosɛbɛ kosɛbɛ parce que joli k'a fɔ ko sunkalo de don an tɛ joliko bako tɛna kɛ o tɛ yen sunkalo don o sunkalo tɛ o banabaatɔ kelenw de bɛ yen u mako bɛ joli de la donc vraiment joli a bɛ nin de kisi a nafa ka bon a nafa tɛ se ka fɔ ka ban. donc ne bolo initiative ɲuman don ani c'est à encourager voilà donc ne kɔni ne hakilina ye min ye tiɲɛ na ko ɲumanba don donc vraiment an kan ka nin pérenniser a kan ka to ka kɛ wagatiw la hali min tɛ journée de la jeunesse hukumu kɔnɔ an kan ka solution ɲini ka to ka an joli di de temps en temps chaque 6 mois n'o an bɛ se ka to k'o kɛ o ye ne hakilina ye. ani fana kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu fana bɛ ka u joli di u k'a dɔn k'a fɔ ko vraiment a ɲumanya kɔni a tɛ se ka tɛmɛ nin kan parce que yɛrɛ dili de don i bɛ se ka wari di mɔgɔ ma cogo o cogo joli a ɲɔgɔnna tɛ yen parce que joli jusqu'ici halisa joli tɛ se ka remplacer ni fura foyi ye ni joli tɛ o de la an bɛ ka mɔgɔw ka welewelemada ko bɛɛ ka bɔ ka u joli di n'u joli di dɔrɔn a ko bɛ gɛlɛya donc minnu bɛ ka u joli di o bɛ ten u k'a dɔn k'a fɔ ko o joli in a bɛ nin de kisi ni fana ni caman a bɛ o de kisi ka fara o kan fana n'i ye joli di i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko c'est vrai i b'i ka statut n'i ka fɛn ninnu bɛɛ dɔn ka fara o kan fana a bɛ i n'a fɔ a b'i kɛnɛya yɛrɛ de i yɛrɛ b'a ye o tile filanin na i bɛ fɛgɛya cogoya dɔ la donc o bɛɛ ye a nafa dɔ ye sinon vraiment foli kɔni bɛ église mɔgɔw ye an nana sɔgɔma déjà pasteur ni a ka mɔgɔw bɛ yen an ka foli bɛ u bɛɛ kelen kelen ye bi
mɔgɔ 91 o de ye joli di et puis a joli a poche bɛɛ ka ɲi. Welewelekan min bɛ yen o ye ko yani maa ka kɛ k'i bɛ ɲɛnatɔmɔli kɛ ka kɛ kerecɛn ye walama ka kɛ silamɛ ye i ye jamanaden de ye. I bɛ taa misiri la i bɛ taa église la a bɛ jamana dugukolo yɔrɔ dɔ de kan. Fasoden ɲumanya o bɛ kun an ka Ala ko baara ɲa. Nka n'i bɛ ko n bɛ fɛ i bɛ Ala ko min na maaw ka nege a nɔfɛ ne hakili la o fɛn fɔlɔ ye maa ɲuman mɔgɔ wɛrɛ kanuya de ye. O kanuya tɛ se ka tɛmɛ joli di walama ka baara kɛ a tigi ye kan. Welewelekan ye jumɛn ye n'an bɛ ko faso fɛn o fɛn bɛ yen n'o b'a to faso bɛ se ka bɔ nɔgɔ la n'o b'a to ni faso bɛ se ka an jate ko an ye baarakɛlaw ye an k'an ɲɛsin o walew ma. Ni ɲɔgɔnna bɛ se ka kɛ église caman na walama sifinw fɛ sigida caman na ne bɛ miiri a bɛ dɔɔnin bɔ gɛlɛya la. Don min n'a fɔra ko i ka mɔgɔ mago bɛ joli la i taara jɔ wari b'i bolo nka mago bɛ joli min na o ma sɔrɔ o don de bɛ joli ko gɛlɛya dɔn. Nin don masina maa o maa sɔnna k'i joli di o kɔrɔ b'a jira ko e jɛnna n'a ye ka dɔ de ni k'i se. Kɛlɛcɛw bɛ min na anw fɛnɛ bɛ k'o ɲɔgɔn dɔ de kɛ bi. Marifa tɛ an bolo nka an bɛ se ka joli di walasa ka maa wɛrɛ ni kisi i n'a fɔ o bɛ ka anw ni kisi cogo min. An bɛ welewelekan da bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen ko ni i si bɛ se ka joli di walama i fanga walama kilo hakɛ min b'i la o b'i permettre ka joli di. Joli di ye fɛn ɲumanba ye a b'a to ni sɛgɛsɛgɛliw kɛra k'a dɔn ni gɛlɛya bɛ e yɛrɛ ka ɲɛnamaya la o bɛ fɔ i ye. Mɔgɔ bɛ ɲinɛ min fɛnɛ kɔ n'i ye joli di tile kelen joli min dira i b'a ye o ɲɔgɔnna wɛrɛ bɛ na o kɔrɔ b'a jira ko i ka kɛnɛya sabatira ani i bɛ fɛgɛya. Olu ye fɛnw ye an kan ka min faamu joli di la ka d'a kan caman m'a miiri ko kɔlɔlɔba bɛ a la ka ɲɛsin u ka kɛnɛya ma o kumaw tɛ tiɲɛ ye. N'i gɛrɛla dɔgɔtɔrɔw la u bɛ se ka ɲɛfɔ. Lemana de bɛ dan sigi bi dɔgɔkun kibaruw la an b'a fɔ ko aw ni ce aw ka don o don timinadiya la k'an lajɛ Lidi Media sanfɛ Ala ka waati wɛrɛ yira an na.